Senantolantan bunagun kamali la sɔɔni saison 2021-2022 bɛ datugu n'o ye ɲina saison ye. Saison koba fila n'o ye coupe du Mali jɔnjɔn ye ani championnat ŋanaya ɲɔgɔndanw ŋanaya jɔnjɔn a dola kelen kun cɛra. Coupe du Mali ko don Joliba Athletic Club y'o ɲina san 2022 jɔnjɔn ta sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 25 ka bɔ AS Real de Bamako ɲɛkɔrɔ. Saison koba filanan n'o ye ŋanaya ɲɔgɔndanw ye ɲinanta tile 34 don. Tile 31 ɲɔgɔndanw de bɛ senna. Tile 32 fana bolodara. O bɛ daminɛ juillet kalo nata tile fɔlɔ n'o bɛ bɛn jumadon ma. O kɔrɔ b'a yira ko saison tɛna mɛn tuguni n'a ma kun cɛ. Senatolantanaw, degeli karamɔgɔw, senkɔrɔmadonnubaw fo ka taa se Senatolantan fédération ɲɛmayaso ma bɛɛ bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la waati dɔ kɔnɔna na. Yani saison kura ka daminɛ i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ cogoya min na. Ka da kan Senatolantanw bɛna sonsoro waati dɔ kɔnɔna na. Hakilina jiginna club 18 de ye ɲina saison ŋanaya ɲɔgɔndanw 10 minnu bɛ première division kofɔ. O club 18 ninnu na club 2 jiginna ka taa deuxième division na. AS Douane de Sikasso ale ni ASOM, Association Sportive Olympique de Misra. Tiɲɛ don championnat n'o ye ŋanaya ɲɔgɔndanw ye o ma kun cɛ fɔlɔ. Nka an bɛ se k'a fɔ ko Joliba Athletic Club ni ŋanaya jɔnjɔn sɔrɔli ka surun. Ka da kan championnat ŋanaya ɲɔgɔndan tile 30 tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ tun bɛ Joliba Athletic Club bolo kuru 55. Ka fara o kan Joliba Athletic Club ka tile 31 ɲɔgɔndan de bɛ senna bi min bɛ don championnat hukumu kɔnɔ. N'o kun cɛra a tɔ bɛ to ɲɔgɔndan 3 ye Joliba Athletic Club bolo minnu bɛ don championnat hukumu kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré ka laseli don.